Jama bɛ se wara namana ateɲanabɔ. Balimaw bi ye ntɛnɛn ye o ti kalo tile 30 san 2021 ka daminɛ alamisa fo juma fo kana don bi tɛnɛn kɔnɔ. Kunnafoni min kelen bɛ ka jamana fan bɛɛ labɔ o ye kunnafoni kelen fɛn min ye avion ko kibaru ye Ibrahim Bokar Keita ka avion ko kibaru ni a tun fɔra ko a sɛbɛnfuraw ka a bilala. N'a bɛ fɔ ma k'a fɔ ko a klasera dɔw ka kuma na. Nka o fɔra fɛn min ye Sumayil Bube Mayiga fɛ jabarani dɔw kan. O ma hari tile 2 bɔ fɛn min ye magistrat Timbo ye n'o ye Cour suprême o avocat général ye. Aw hakili b'a la Asim ka kalikasiyɛn la CICB la ale de ko président ko kiri bɛ yen wari caman ba bɛ maaw bolo wari baden bɛ maaw bolo. Timbo in de y'o fɔ investiture don a ko kiri bɛ yen magistraw bɛ yen wari bɛ yen ko wari bɛ mɔgɔw bolo de président ko Asim k'i hakili t'o la ko wari bɛ mɔgɔw bolo de wari bɛ mɔgɔw bolo kasa tɛ wari la. Timbo ye o Timbo o de bɔra k'a fɔ ko fɛn min ye sɛbɛnfura in ye k'a ni klaseli ka jan ɲɔgɔn na. Olu ye sariya tigilamaw ye o fɔ ani ka Sumayil Bube Mayiga k'a wele ni ale IBK ka sɔrɔdasi kɛlɛkɛcɛw ka ministre kɔrɔ tun don ni premier ministre kɔrɔ tun don. An bɛ mun kalama kibaruya fɔlɔ mun tun fɔra a fɔra ko u y'a minɛ ko ka taa kan na. Nka an ye a ye sɛbɛnfuraw kɔnɔna na ni bololo sanfɛ ani barokɛyɔrɔw la k'a taara ka sɔrɔ ko ayi dɛ k'a ma taa kan na dɛ ka d'a kan k'u ko ministre kɔrɔ don premier ministre kɔrɔ don k'a kan ka taa kan de la wala u ka taa bila villa dɔ kɔnɔ ko k'a surveiller. O ma sɔrɔ a la mun kɛra tiɲɛ ye o ye de a taara Bamakɔ kasobonba yɛrɛ de kɔnɔ ala sagona ka taa n'a ye. Ale bɔlen kɔ a la fɛn min ye ministre mun tun fana sigilen bɛ jamana wagande kunna n'o ye madame Buhari Fili Sisogo ye o k'ale fana minɛna fana ka taa n'a ye musow ka kaso la n'o ye Bole ye. N balima kunnafoni fɛn o fɛn b'an bolo sɔgɔmada in na a jirala an na k'a fɔ ko nin ye ɲuguɲugu nana ni ɲagaɲaga ye avion ko n'o ye Ibrahim Bokar Keita ka avion ko ye ni dɔw ko k'a sanna miliyari 20 dɔw ko k'a sanna miliyari 19. Ira don Musa Mara tun bɛ premier ministre la tuma min ale yɛrɛ welela k'a ɲininka avion in musaka ko la. O avion sanko in kɔlɔlɔ ani sɔrɔsiw ka minan n'o y'u ka sabaraw n'u ka donfiniw ye an'u ka susetiw. Nga sara cɛdo brange la ko suseti pɛri kelen ko taara fo 6,000 la. Nin bɛɛ de wulila sa nin de ɲuguɲugu wulila ni Bube ani Fili n'u taar'u yɛrɛ sɔrɔ kasobonba kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun laban in fo kana bila sɔgɔmada in ma bololow sanfɛ ani gafew kɔnɔ fɛn o fɛn kelen bɛ ka dagaba wuli o ye nin de Bube ka kasoladon in ka d'a kan nga sara dɔw la ale Bube yɛrɛ k'a tun y'i kanto k'a fɔ ko wulu bɛ fɛn bɛɛ minɛ ko fɔ juguni ko wulu ka minɛli tɛ se juguni ma. Nka foroba wari de ye foroba wari ye. Sɛbɛnw b'an bolo an ye minnu sɔrɔ bololo fana sanfɛ ko fɛn min ye kiiritigɛlaw ye u kana kɛ i b'a fɔ ko kɔrɔlen ko n'a fɔra ko ka caution sara ko jamana wari suɲɛlen de bɛ maaw bolo ni caution n'a fɔra ko ka sara hali n'a fɔra ko miliyari 5 ko dɔw bɛ miliyari 5 in ko k'a di k'a kana k'o ye ko u ka so jɔlen minnu bɛ ACU kɔnɔna na ni bolofɛn minnu b'u bolo n'o bolofɛn ninnu ni a n'u ka wari hakɛ bɛ taa ɲɔgɔn na u ka fɛɛrɛ kɛ ka o bolofɛnw feere yaasa ka wari in ka don faso jiginnenba kɔnɔ n'o ye trésor public ye ka d'a kan ko Mali sɛgɛnna Mali tɔɔrɔla Mali ɲanina foroba nafolo faden wari don kunnafonidila dɔw ka fɔ la k'a fɔ ko maa kelen man kan k'a kɛ ko miliyari ka ca maa kelen k'i sigi ka miliyari fo ka taa se o 15 ma fo ka taa se o 40 ma maa kelen ko Mali sɛgɛnna Mali tɔɔrɔ la. An ye kibaruya minnu sɔrɔ bololo sanfɛla la ni sɛbɛnfuraw kɔnɔna na sɔgɔmada in na fɛn min ye Bube ka kasoladon ani madame Buhari Fili Sisogo o ka kasoladon a jirala an fana k'a fɔ ko minɛli k'a tɔ bɛ kɔfɛ ko ka d'a kan ko ni binjeni ma ban ko tɔn kana taa tɔn sanga fɔ. Denw ye ngwaw kana ko kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana ko a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw kana jamanadenw ni min. Balimaw Mali kɔnɔ a bɛ fɔ ko baara tɛ yen dɔw ko ten ko baara tɛ yen nka baara bɛ yen denmisɛn minnu ye a kanu an tɛ cɛncɛn fuga an tɛ taama o kan k'a fɔ ko an bɛ taa l'Europe an tɛ sɔn k'an kɛ kɔgɔji kan k'a fɔ ko an bɛ taa l'Europe jɛgɛbaw ka taa ɲimi an bɛ to yan
bakɔrɔninw ni fakɔrɔninw bi yan an bɛ kɔlɔbɛ kɛ k'olu balo yaasa an ka se ka barika ni dugawu sɔrɔ o do ye amasɛri maaw ye n'o y'an ka denmisɛnnin minnu n'u ye kalan kɛ sɛbɛnfura sɔrɔ n'o bɛ fɔ o ma diplôme n'u ma se ka don forobaca bon kɔnɔ n'o ye administration publique ye fonction publique ye u ye nin fisaya ni suyɛli ye u y'a fisaya ni kunfɛta ye ka taa tunga la ka t'u yɛrɛ ma ɲani n'o ye amasɛri maaw ye fɛn maa minnu bɛ carte feere minnu bɛ orange money kɛ u tun ye baarabila dɔw boloda olu tɛmɛna nka fɛn min ye sini talata ye n'o ye o tɛ kalo tile 31 san 2021 u ye baarabila sɛbɛn wɛrɛ boloda nka ni kuma mɛnna tigi yɛrɛ da o ɲɔgɔn tɛ sɔgɔmada in na an ye u ka ɲɛmaa wele n'o ye Musa Dunbuya ye. Musa ni sɔgɔma. Nba ni sɔgɔma. I Dunbuya. Nba. Aw ka grève sini grève a bɛ bɔ. A bɛ bɔ cu point de presse yɛrɛ kɛra o de kama. Ka kunnafonidilaw ladɔnniya k'a lajɛya ka nɔgɔ bɔ a la pewu. K'a fɔ k'a ma sonsoro k'a bɛ kɛ. Grève a bɛ kɛ ni Ala sɔnna inshallah. Ala sɔnna. Talata tɛ. Kosɛbɛ talata. O tɛ kalo tile 31 n'o ye sini ye. Baara bɛ jɔ. O tuma aw ma bɛn ko la wa aw ni Orange maaw. Ani Orange masteru. Masteru. Les 50 partenaires d'Orange Mali. An n'u kumana fo sigiyɔrɔma 2 parce que Orange ye master 50 a y'u kɔ don ɲɔgɔn ma k'u fara. Awɔ a fɔ k'i y'a mɛn ne da. Ani sigiyɔrɔma fɔlɔ kumana olu y'a yira an na ko Orange ye financement dɔw kɛ. Financement mun o wari bɛ bɔ an kun kalo 3 après 3 mois Orange bɛ an ka commission segin an nɔ la. O kɛra sigikafɔ fɔlɔ ye mun ma sɔn ka an la wasa yaasa an k'an ka baara bila jɔ. Sigiyɔrɔma 2nan o ye master fɔlɔ o ye Orange ka master fɔlɔ ye an n'olu sigira ka kuma olu ye laɲini kɛ an fɛ ka laɲini kɛ an fɛ ka tila ka segin k'a kɛ an fɛ ko an bɛ wulikajɔ mun na n'o ye an ka hakɛ ɲinini wulikajɔ ye ko an ka sonsori an ka jɔ pour que an n'olu bɛ taa Orange la ɲɔgɔn fɛ u b'a ɲini Orange fɛ Orange y'an ka commission min tigɛ Orange k'a segin an nɔ la. U ye aw ka commission min tigɛ o ye jumɛn ye a musaka ye jumɛn ye. 100 sara la o ye tan tigɛ ka bɔ an ka sɔrɔ la. Joli tun don. 35 kun don u y'a bila 25 la. 0,35 y'a b'o la k'a bila 0,25 na. Donc master 2nan ninnu ko an ma ko olu bɛ taa Orange la ka kuma ni Orange ye pour que Orange ka se k'an ka sɔrɔ segin an ma le plus rapide yaasa an bɛ mouvement min na a ka jɔ. An k'u ma an ka mouvement kun de ye mun tigɛra an ka sɔrɔ la a ka segin a nɔ la n'olu ka kuma ɲɔgɔnya Orange fɛ n'u b'a to anw b'an ka sɔrɔ kɛ nka an b'an sigi k'u lamɛn k'u lajɛ mais o t'anw ka grève bali. O tuma aw minnu ye ɲɛmaaw ye kunnafonidilaw welelen kɔ sɔgɔmada in na e y'an ka maa bisimilalen welekan jumɛn b'e bolo k'a ɲɛsin Orange baarakɛlaw ma aw to ɲɔgɔn to. Distributeur Orange Money. Distributeur Orange Money. Le cas est jusqu'à Kidal. U k'a dɔn fɔlɔ cu n'i bɔra yan n'i bɛ Orange Money kɛla fɛn o fɛn dɔn i b'a ɲininka ko sɔrɔ joli b'a bolo bi n'a y'a f'i ɲɛna i b'a dɔn ko nakun bɛ ne la ɲɛ t'a la yan. An b'a ɲini distributeur Orange Money kɛla bɛɛ fɛ wulikajɔ min bɛ ka kɛ ni tiɲɛ don hakikatan ko tiɲɛ don u ka baara jɔ. U ka baara jɔ. U ka baara jɔ le 31 n'o ye tarata ye fo ka taa se jumadon ma baara bɛ daminɛ u ka baara jɔ ni Ala sɔnna an bɛ fɛn mun ɲini an b'a sɔrɔ. Ka daminɛ talata ka taa bila juma. Kosɛbɛ juma de baara bɛ daminɛ. Juma de baara bɛ daminɛ ni baara daminɛna fana aw bɛ sigikafɔw kɛ. Assemblée kɛnɛ kan dimanche assemblée an bɛ se k'a fɔ ko dimanche point de presse dimanche assemblée an y'a décider baara mun jɔra k'a daminɛ tarata ka taa juma la baara mun jɔra ni laɲini ma sabati préavis grève 2nan fɛnɛ labɛnna préavis grève kura in grève 2 de b'o kɔnɔ mois de septembre la an ye tile 15 ta n'o ye kalo camancɛ ani kalo laban grève b'o o kɔnɔ donc assemblée y'o décider dimanche conférence de presse ni a assemblée kɛnɛ kan donc a bɛ i b'a fɔ baara mana jɔ kunun dimanche aw ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye aw y'o décider. Kosɛbɛ o décidera assemblée kɛnɛ kan parce que bureau bɛɛ tun bɛ point de presse kɛnɛ kan collectif bureau tun bɛ yen Amarser bureau tun bɛ yen association des PDV bureau tun bɛ yen donc a bɛɛ jɛra ne nin a bɛɛ ka laɲini ye k'a fɔ n'an ye tile 3 in bila ni an ka laɲini ma sabati an bɛ baara kɛ sariya kɔnɔ o kɔfɛ baara bila sɛbɛn kura mun bɛ bila mois de septembre la siɲɛ 2 baara bila kalo 1 kɔnɔ o bɛ kɛ ni Ala sɔnna bureau de décider wa ni Ala ma foyi don a la bi tiɲɛna don y'a yɛrɛ préavis de grève bɛ taa déposer Orange la.
o bɛ taa bi tɛnɛndonya in na préavis wɛrɛ bɛ taa préavis wɛrɛ bɛ taa o ye le 31 o bɛ taa déposer le 31 donc an bɛ kalata o bɛ déposer sɔgɔmada in na kosɛbɛ o bɛ déposer sɔgɔmada in na n'a y'o déposer sɔgɔmada in na an bɛ sɔrɔ ka o fɛnɛ 15 jours kɔnɔ mais pour que a ka faamu dɔrɔn baara bi jɔ le 31 au 3 n'o ye talata ye kosɛbɛ ka taa 31 au 3 septembre kosɛbɛ ni Ala sɔnna o tuma ni Orange Money jɔra anw si ka wari tɛ se ka bɔ dɛ wari bɔyɔrɔ bɛ se 6 ma sisan cu wari bɔcogo bɛ se 6 ma sisan a ka faamu dɔrɔn aw mago bɛ se ka dilan ka sɔrɔ Orange Money tɛ Orange Money kɛlaw b'a ɲɛ dɔn ni sera Orange Money kɛlɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ne bɛ fɛ ka wari ci n ka mɔgɔ ma komi aw bɛ grève la a bɛ kɛ cogo di u b'a kɛ cogo f'i ye kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo an mago bɛ malidenw ka dɛmɛ na n'o ye population ye anw de ko Orange ma fanga man ci gouvernement man ci état man ci anw de ko Orange ma ko Mali fɛrɛ o ka ca anw de y'a fɔ an ko maliyɛnw bɛ ka mun da Orange Money fɛrɛ kan a ka ca u k'a nɔgɔya parce que u k'a nɔgɔya n'a nɔgɔyara anw ka baara de bɛ bonya ni baara bonyara sɔrɔ bɛ bonya an y'o de laɲini Orange fɛ donc maliyɛnw k'an dɛmɛ parce que anw bɛ lutte min na bi ni fɛrɛ nɔgɔyara a kɛra bɛɛ de ka kɛlɛ population anw bɛɛ ka nafa de b'a la exact a bɛ nɔgɔya aw bɛ anw bɛɛ de ka kɛlɛ kosɛbɛ aw tɛ yɛrɛ kɛlɛ la exact donc u k'an dɛmɛ anw bɛ tile 3 baara bila mun kɔnɔna la n'o ye tarata ye ka taa bila juma la u kana Orange Money ɲini a kɔnɔ bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ courant kana sara a kɔnɔ ji kana sara a kɔnɔ i kana dépôt kɛ i kana retrait kɛ i kana wari ci ka mɔgɔ ma i ka mɔgɔ kana wari ci i ma tile 3 in kɔnɔ parce que an b'o fɔ mun na an ye Mali syndicat fɛn fɛn ou bien association fɛn fɛn ni dɔ wulila ko min ka hakɛ ɲini dɔ bɛ wuli k'ale sen t'a la donc an b'o ɲɔgɔn janfa exact o kelen ni minnu bɛ kɛ yen an bɛ Ala deli Ala k'an kisi olu tɔɔrɔ ma mais olu tɔɔrɔ o kɔlɔlɔ kana se anw ma o bɛ dépend population ka dɛmɛ na ka ban ka baara kɛ Orange Money kɛla bolo mun bannen don walima pression b'a kan parce que master ka menace bɛ dɔw kan ko n'i ye baara jɔ b'i labila o mɔgɔ bɛ donc souvent i bɛ dɔw ye baara la se t'a la mais ni population ma taa i fɛ i laban i b'i ka minɛn cɛ mɔgɔ t'a fɔ k'i ka taa so donc a ka di an ye population k'an dɛmɛ ka baara Orange Money k'a jɔ u mɔgɔ kana s'a ma tile 3 in kɔnɔ yaasa an ka laɲini ka sabati. N'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana. N balimaw jamana kunnafoni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye alamisa ye i b'a dɔn an balakaw ni an denw n'an balimamusow u bɛ kɔlɔbɛ kɛ yaasa u ka se ka safunɛ sɔngɔw ni nasɔngɔ dafaw an k'a fɔ ten ani denmisɛnninw ka musakaw o tɔn dɔ de sigira alamisa maison de la femme na anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan Sabalibugu sigida 4nan na o kɛnɛ kan anw ye maa ci ka taa yaasa an balimamuso ninnu bɛ layɛlɛmali kɛ cogo min commune 5nan maire tun bɛ a kɛnɛ kan nka Amadu Gindo ale tun ye radio ɲɛta ka ciden ye a ka kumaw filɛ nin n balimaw bi maa min bɛ an bolokɔrɔ ntɛnɛn donya in fɛ o ye Musa Dunbiya ye Musa Dunbiya ale ye Amaser ɲɛmaa dɔ ye Amaser ye maa minnu bɛ karitiw feere en gros la n hakili la o ni Orange bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dakuruɲa kelen na nka an y'a kɔlɔsi k'a fɔ fɛn min ye Amaser ye nin denmisɛnnin minnu y'u ban ka taa kɔgɔji fɛ minnu y'u ban ka taa Sahel kungo fɛ u bakɔrɔ n'u fakɔrɔ b'u bolo ko k'u bɛ to jamana kɔnɔ ko ka baara kɛ ko ka fa ni baw la balo ka muso furu yan u y'o fisaya ka taa sa kɔgɔji kɔnɔ o denmisɛn diplômés licence bɛ dɔw bolo maîtrise bɛ dɔw bolo doctorat yɛrɛ bɛ dɔw bolo sugu bɛɛ b'a la olu de ko k'u bɛ to Mali faso kɔnɔ yan ka sɛgɛn yan ka wari ɲini yan ka dun yan ka bangebagaw la don bi Musa Dunbiya de bɛ yan bolokɔrɔ ntɛnɛn sɔgɔmada in na ale y'an ka mɔgɔ bisimila ye u tun ye grève bolo da nka hakili la sini n'o ye talata ye grève dɔ bolo dara Musa ni sɔgɔma. Nba ni sɔgɔma. I Dunbiya. Nba. Aw ka grève sini grève a bɛ bɔ. A bɛ bɔ cu point de presse yɛrɛ kɛra o de kama ka kunnafonidilaw ladɔnniya k'a lajɛya ka nɔgɔ bɔ a la pewu. K'a fɔ k'a ma sɔn sɔrɔ k'a bɛ kɛ. Grève a bɛ kɛ ni Ala sɔnna inshallah. Ala sɔnna talata tɛ. Kosɛbɛ talata. O tɛ kalo tile 31 n'o ye sini ye. Baara bɛ jɔ. O tuma aw ma bɛn ko la aw ni Orange maaw. Ani Orange masteru. Masteru. Les 50 partenaires d'Orange Mali.
an n'u kumana fo sigiyɔrɔma 2 parce que Orange ye master 50 a y'u kɔ don ɲɔgɔn ma k'u fara awɔ a fɔ k'i y'a mɛn ne da an ni sigiyɔrɔma fɔlɔ kumana olu y'a yira an na ko Orange ye financement dɔw kɛ financement mun o wari bɛ bɔ an kun kalo 3 après 3 mois Orange bɛ an ka commission segin an nɔ la o kɛra sigikafɔ fɔlɔ ye mun ma sɔn ka an la wasa yaasa an k'an ka baara bila jɔ sigiyɔrɔma 2nan o ye master fɔlɔ o ye Orange ka master fɔlɔ ye an n'olu sigira ka kuma olu ye laɲini kɛ an fɛ ka laɲini kɛ an fɛ ka tila ka segin k'a kɛ an fɛ ko an bɛ wulikajɔ mun na n'o ye an ka hakɛ ɲinini wulikajɔ ye ko an ka sonsori an ka jɔ pour que an n'olu bɛ taa Orange la ɲɔgɔn fɛ u b'a ɲini Orange fɛ Orange y'an ka commission min tigɛ Orange k'a segin an nɔ la. U ye aw ka commission min tigɛ o ye jumɛn ye a musaka ye jumɛn ye. 100 sara la o ye tan tigɛ ka bɔ an ka sɔrɔ la. Joli tun don. 35 kun don u y'a bila 25 la. 0,35 y'a b'o la k'a bila 0,25 na donc master 2nan ninnu ko an ma ko olu bɛ taa Orange la ka kuma ni Orange ye pour que Orange ka se k'an ka sɔrɔ segin an ma le plus rapide yaasa an bɛ mouvement min na a ka jɔ an k'u ma an ka mouvement kun de ye mun tigɛra an ka sɔrɔ la a ka segin a nɔ la n'olu ka kuma ɲɔgɔnya Orange fɛ n'u b'a to anw b'an ka sɔrɔ kɛ nka an b'an sigi k'u lamɛn k'u lajɛ mais o t'anw ka grève bali. O tuma aw minnu ye ɲɛmaaw ye kunnafonidilaw welelen kɔ sɔgɔmada in na e y'an ka maa bisimilalen welekan jumɛn b'e bolo k'a ɲɛsin Orange baarakɛlaw ma aw to ɲɔgɔn to distributeur Orange Money de Kayi jusqu'à Kidal u k'a dɔn fɔlɔ cu n'i bɔra yan n'i bɛ Orange Money kɛla fɛn o fɛn dɔn i b'a ɲininka ko sɔrɔ joli b'a bolo bi n'a y'a f'i ɲɛna i b'a dɔn ko nakun bɛ ne la ɲɛ t'a la yan an b'a ɲini distributeur Orange Money kɛla bɛɛ fɛ wulikajɔ min bɛ ka kɛ ni tiɲɛ don hakikatan ko tiɲɛ don u ka baara jɔ u ka baara jɔ le 31 n'o ye tarata ye fo ka taa se jumadon ma baara bɛ daminɛ u ka baara jɔ ni Ala sɔnna an bɛ fɛn mun ɲini an b'a sɔrɔ k'a daminɛ talata ka taa bila juma kosɛbɛ juma de baara bɛ daminɛ ni baara daminɛna fana aw bɛ sigikafɔw kɛ assemblée kɛnɛ kan dimanche assemblée an bɛ se k'a fɔ ko dimanche point de presse dimanche assemblée an y'a décider baara mun jɔra k'a daminɛ tarata ka taa juma la baara mun jɔra ni laɲini ma sabati préavis grève 2nan fɛnɛ labɛnna préavis grève kura in grève 2 de b'o kɔnɔ mois de septembre la an ye tile 15 ta n'o ye kalo camancɛ ani kalo laban grève b'o o kɔnɔ donc assemblée y'o décider dimanche conférence de presse ni a assemblée kɛnɛ kan donc a bɛ i b'a fɔ baara mana jɔ kunun dimanche aw ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye aw y'o décider kosɛbɛ o décidera assemblée kɛnɛ kan parce que bureau bɛɛ tun bɛ point de presse kɛnɛ kan collectif bureau tun bɛ yen Amarcel bureau tun bɛ yen association des PDV bureau tun bɛ yen donc a bɛɛ jɛra ne nin a bɛɛ ka laɲini ye k'a fɔ n'an ye tile 3 in bila ni an ka laɲini ma sabati an bɛ baara kɛ sariya kɔnɔ o kɔfɛ baara bila sɛbɛn kura mun bɛ bila mois de septembre la siɲɛ 2 baara bila kalo 1 kɔnɔ o bɛ kɛ ni Ala sɔnna bureau de décider wa ni Ala ma foyi don a la bi tɛnɛndonya yɛrɛ préavis de grève bɛ taa déposer Orange la o bɛ taa bi tɛnɛndonya in na préavis wɛrɛ bɛ taa o ye le 31 o bɛ taa déposer le 31 donc an bɛ kalata o bɛ déposer sɔgɔmada in na kosɛbɛ o bɛ déposer sɔgɔmada in na n'a y'o déposer sɔgɔmada in na an bɛ sɔrɔ ka o fɛnɛ 15 jours kɔnɔ mais pour que a ka faamu dɔrɔn baara bi jɔ le 31 au 3 n'o ye talata ye kosɛbɛ ka taa 31 au 3 septembre kosɛbɛ ni Ala sɔnna o tuma ni Orange Money jɔra anw si ka wari tɛ se ka bɔ dɛ wari bɔyɔrɔ bɛ se 6 ma sisan wari bɔcogo bɛ se 6 ma sisan a ka faamu dɔrɔn aw mago bɛ se ka dilan ka sɔrɔ Orange Money tɛ Orange Money kɛlaw b'a ɲɛ dɔn n'i sera Orange Money kɛla yɔrɔ o yɔrɔ la ne bɛ fɛ ka wari ci n ka mɔgɔ ma komi aw bɛ grève la a bɛ kɛ cogo di u b'a kɛ cogo f'i ye kuma jumɛn b'i bolo an mago bɛ malidenw ka dɛmɛ na n'o ye population ye anw de ko Orange ma fanga man ci gouvernement man ci état man ci anw de ko Orange ma ko Mali fɛɛrɛ o ka ca anw de y'a fɔ an ko maliyɛnw bɛ ka mun da Orange Money fɛɛrɛ kan a ka ca u k'a nɔgɔya parce que u k'a nɔgɔya n'a nɔgɔyara anw ka baara de bɛ bonya
ni baara bonyara sɔrɔ bɛ bonya an y'o de la ni orange fɛ donc maliyɛnw k'an dɛmɛ parce que anw bɛ lutte min na bi ni fɛɛrɛ nɔgɔyara a kɛra bɛɛ de ka kɛlɛ population an bɛɛ ka nafa de b'a la exact a bɛ nɔgɔya bɛɛ de aw bɛ anw bɛɛ de ka kɛlɛ kosɛbɛ aw tɛ yɛrɛ kɛlɛ la exact donc u k'an dɛmɛ anw bɛ tile saba baara bila mun kɔnɔna la n'o ye tarata ye ka taa bila juma la u kana orange money ɲini a kɔnɔ bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ courant kana sara a kɔnɔ ji kana sara a kɔnɔ i kana dépôt kɛ i kana retrait kɛ i kana wari ci ka mɔgɔ ma i ka mɔgɔ kana wari ci i ma tile saba in kɔnɔ parce que an b'o fɔ mun na an ye Mali syndicat fɛn fɛn ou bien association fɛn fɛn ni dɔ wulila ko min ka hakɛ ɲini dɔ bɛ wuli k'ale sen t'a la donc an b'o ɲɔgɔn janfa exact o kelen ni minnu bɛ kɛ yen an bɛ Ala deli Ala k'an kisi olu tɔɔrɔ ma mais olu tɔɔrɔ o kɔlɔlɔ kana se anw ma o bɛ dépend population ka dɛmɛ na ka ban ka baara kɛ Orange Money kɛla bolo mun bannen don walima pression b'a kan parce que master ka menace bɛ dɔw kan ko n'i ye baara jɔ b'i labila o mɔgɔ bɛ donc souvent i bɛ dɔw ye baara la se t'a la mais ni population ma taa i fɛ i laban i b'i ka minɛn cɛ mɔgɔ t'a fɔ k'i ka taa so donc a ka di an ye population k'an dɛmɛ ka baara Orange Money k'a jɔ u mɔgɔ kana s'an ma tile saba in kɔnɔ yaasa an ka laɲini ka sabati. ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. Balimaw aw yɛrɛ b'a dɔn juillet kalo tile 10 san 2021 a fɔra ko coton culture ka bureau ko a sigira ko Bakari Cogola ani Bakari Kɔnɛ olu de tun ye cɛbo ye nka kala filila ko furugufurugu yera la ko fan fara bɛɛ la bɛɛ ko ne de gagnena Bakari Kɔnɛ o Bakari Cogola ko Bakari Cogola ma sɔn binni ma nka sariya y'a jɛya tuma min an ka fɔ tan sariyatigɛlaw y'a jɛya tuma min k'a fini nɔgɔ ko k'a jɛ ka gomi k'a la k'a dulon ira o jɛya dan ye Amadu Gindo o jɛra nɔgɔ foyi t'o la tuguni u sɔrɔla Bakari Kɔnɛ ka bureau mɔgɔw sɔrɔla ka kunnafonidilaw wele o kunnafoni kɛnɛ kan Ablaye Kanta ye fɛn min sɔrɔ ka na n'a ye radio ɲɛtaa la ni anw b'o di aw ma o filɛ nin ne de y'aw ka kɔrɔsɛnɛnaw ka président kura confédération président kura honorable Bakari Kɔnɛ bi an y'aw wele an m'aw wele baasi la transition ko kɔrɔma doli baaraw do kɔrɔsɛnɛnaw tɔgɔ la a ti tɛmɛ dɔgɔkun kan alamisa tɛmɛlen an ye ni aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kucala an ko an bɛna o kɔntirani de kɛ bi Mali kɔrɔsɛnɛnaw tɔgɔ la a ka d'an ye Mali kɔrɔsɛnɛna bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka transition in ko kɔrɔma don ka transition in dɛmɛ parce que u y'an dɛmɛ ɲinan kɛra san ye kabi kɔɔri bi sɛnɛ n'a bɛ san 47 46 bɔ bi ni kɔrɔsɛnɛ ɲɔ ɲɛlen don an fɛ yan ka kɔɔri kɛ prix ye k'a sɔrɔ kɔrɔsɛnɛnaw ni gouvernement ma sigi ka kɔrɔsɛnɛnaw ka gouvernement bolo tɔnɔm ka da o kɔfɛ a ka sɔrɔ ka se prix ma prix min ka d'u ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye gouvernement yɛrɛ ka ŋaniya ta ka kɔɔri kɛ 50 dɔrɔmɛ 6 ye k'a sɔrɔ mɔgɔ m'o bolo tɔnɔm ka da o kɔfɛ o y'a wajibi an k'an ka transition in dɛmɛ parce que u y'an dɛmɛ an dɛmɛbagaw don parce que an ɲɛ bɛ ɲɛtagaw la o kɔnɔ an ɲɛ b'a la u b'a fɛ ka jamana bɔ bolo la a wajibiyala an k'an fana k'u dɛmɛ don tɛmɛlenw na n'i y'a sɔrɔ parti politique mɔgɔ dɔw bɛ yen ni o ti ko ka di a ka parti ye ni ministre bɛ ta o b'o tigi tɔgɔ di hali n'a sɔrɔ mɔgɔ tilelen tɛ mais bi ministre dɔw kɔni bɛ se ka fili ministre dɔw kɔni bɛ se ka ŋaniya dɔ ta o ŋaniya bɛ taa kɛ fili ye sinon ne ma da la colonel Assimi Goïta n'a ka gouvernement ne ma da la o bɛ mɔgɔ fili b'an ci dɔ k'i don u ka gouvernement kɔnɔ o danaya bɛ ne la o dɔnniya bɛ ne la n'u baara kɛra an fana ka kan ka kɛ cɛw ye minnu ka kan k'u dɛmɛ ka se f'a dan na sabu ɲinan a ye san fɔlɔ ye nɔgɔ ka kɛ 2,200 ka sɔrɔ cikɛla ma gouvernement bolo tɔnɔ ka da o kɔfɛ u ye nɔgɔ subventionné ka tila ka subvention kɔlɔsi san o san ka subvention tunna an dafɛ jamana tun bɛ min sɔrɔ a la Mali yɛrɛ tun t'o nafa sɔrɔ ɲinan o ma kɛ pewu nɔgɔ dɔ bɛ o dira an ma fu san tɛmɛlenw na an bɛ deli k'a san 1,700 san min dɔ bɔra la 1,500 san dɔ la an y'a ta 380 kunkɔrɔ ani dɔrɔmɛ 1 kama a nana yɛlɛma ka kɛ 1,700 ye a san ma diya dɛ o kɛra ne ka engrais feerelati ko fɔ san o y'a sɔrɔ a nɔgɔ marché dira o san gere a gere 5 milliards an y'o kɛlɛw kɛ k'o prévu yira mais ɲinan gouvernement ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ k'o nɔgɔ d'an ma fu cogo di bɔrɛ biden feere sugu la a bɛɛ b'a kalama dɔrɔmɛ 40 mais gouvernement ye 50 kilos feere an ma nɔgɔ in na ɲinan dɔrɔmɛ 100 o tɛ fu ye wa n'i ye bɔrɛ wari bɔ a la wari bɛ dɔ bɛ min nɔgɔ y'i to 1,500 la k'a d'a ma dɔrɔmɛ 100 a juru ye dɔrɔmɛ 110 a warijɛ ye 100 ani dɔrɔmɛ 2 an bɛ gouvernement fo an tɛ sɛgɛn a foli la an bɛ transition fo wa an b'u dɛmɛ an ka seko dama yira bɛɛ la a wajibiyala an fana kan an ka yɛlɛma don an ka baara yɔrɔ in na ni 97% ye parce que tiɲɛna ala ko tiɲɛ baara yɔrɔ in tun tiɲɛna anw de tun ye kɔɔri cikɛlaw ye ne y'o de fɔ ka caya ni cour constitutionnelle tun ko kɔɔrisɛnɛ députéya tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne tun bɛ députéya jɔ ka to ka kɔɔrisɛnɛ kɛ parce que ne ma foyi ye n yɛrɛ bolo ni kɔɔrisɛnɛ ma min se ne ma wa ne tɛ foyi fala la ne b'o de dɔn en tout cas aw mun ye langalita ɲininaw ye n hakili la sɔrɔdasiw bɔlen kɔ aw de bɛna parce que ni ci ma diya citigi ye ci fɔ ko tɛ ɲa a ye jija a ka kɛ ci min ka di aw ye a ye jija a ka kɛ o fɔbagaw ye parce que aw kuma kan bɛ se yɔrɔ dɔ marifakisɛ tɛ se an jigi bɛ ala kan an jigi b'aw kan
ay faranga anga transition deme ay faranga anga colonisation ko tana ka mo deme ni ala sonama na ye nu deme u be mali se yoro la mo to akila mali se ka se yoro anti kala ko preleno amna tama buluda anga filial nan bela comme filial président be biya hakilla fo haluma dunta awla ngal tanyino nyana u buna la bon sabatika duno ta am tourner ke filial nan bela ku cala takra tukumi ni ala sona to bi tabi jama be ciani ku cala tay parce que ku cala tala ne do la ka tade parce que ne faso ne ko kana fo radio tan ko do be ku cala radio kilima fo ko confédération président kura be nanabi ne ko ka do adugule de kera mo ba muga mun ga émission ba mulo afla mulo sa ko ya mo ba muga keme saba binani duru o ya dugule na tu fara tele ne radio la ne madala na jama tu me ku dugu kono ko kama ngo ka dugu cikelo ma kutu mo yela maldela cikelo ma kutu men yela mal kalte ne la wa ma fa ga nyere bla o ba bulu kan akan ko lashide dana te ko lashide ban sigi kelen ko asigi len ko fe confédération président na ya yi ka fo ko mi ga sira do kemi mina jenga abe ko kan la clé no kera cikelo be bon no la no kera jamana be bon no la no kera transition ni mo tini misa sabu kan no to wa clinique me durla ka dama drome keme ka do to wa clinique me worola ko dama keme flan drome tan ko mo tin do ko nyedo do no kalti be to ba mulia mais comme la ko to wa sabani keme woron bi sigin kilina ka dama wa flan keme flan wala nana na wuli ka transition deme wala mi ka juru de sara antika juru do re o yan deme ni wani ala sonama afane tarba keme sigi ani tarba tan senenya senlin don ta bale amado anga président transition kuna ka di abi santa bonyongo bo sani eri madele ka samya soron to la folo men fana ndia fo ko nana confédération ni mo wala ni ala sona malibe kor soro nyina na ma ne kor sene na de ka ke kor sene malibe kor soro nyina kor mi mo madele ka so ni ala sona ma ama fo la nyina ma parce que ni fula fula na ma kama jidu nyona o nyo bije asimi dum ayande ana ga gouvernement andi senga fulla en tout cas amba ni aw journal soufe abega ke chewi chemu yekele ke chewi ka transition dem aka faranga ngudem u ko ni ya nyeji che amina nyiru fo ko sibral du fana nyeji che parce que ne ba do ta fana o nyona e me kama soro awu ko ni nyeji chera an fana be fere be ka jamana nyeji che ame kor di jamana ma nyina ka bi jamana be o madi la kor mi soro me mi wele dami ke mbaraka nyo tikelaw u ga fere betike do ba fo ko be mala be tikelaw nyonje be mala ta nyonje be mala dilale un fitini be mala fitini mun me be mala mun dilale no ga do nyonje o de bi kay bo do ko ale ame ko bureau ko fana ba fo be oui te obligatoire o jago ni ngone sa fa be prix kon aba e silba don konna bureau ko mo ki te mi preno kata manda do mo bulu sanduru ina san wulu fly malaysia ra jamana de anti kuma nuna mo bureau ko mo be ka plein ka fo ne era de président de passation que aba nyini ngawo ko o ni ne retara election na je be nyana auto kan fo ba fo ko ale de fo la ka couleur choisi couleur bleu blanc ne jaune choisi aw be pourcentage di tom ale 35% sur keme sarala tikelo 65% dana kan keme sarala no benata mo be soro ble ka fo ko ale de président anga jamana buya sa anga sharia buya jamana sharia jamana di anta fo nu do jabdi telini arajula mais na jula tu ye na be nyo soro ya bi aka tammi ma dola anga furgo to ka mando fo sinon anti kunto anti kuye kana ni président corticelo befe haka ja ni ka apekam président se ka faranga parce que ale de ambe faye nga on ye corse indigi ma ko to critère dama on biya ya anta anga yorodi ni mo ma corse se danga to na de corse na gere de ka to ni sabanga to mi sigi domi ka damne coopérateur kelengele droma kemen bidu de faranyonga ko ka kapitale commune kelengele wa kemen bidu de faranyonga ko ka kapitale secteur kelengele 3.500.000 faranyonga o de ka kapitale filiale kelengele 7.500.000 faranyonga ko ka kapitale o kapitala anta corse ni chartu ma cike ko ma ko mi marlaw ka haka do ni de ni ko to yi ko to critère ka to ni anga capital de fleni ka ke actionnaire semneti la donc ko semneti ka barakam nende ay au contraire anga barakam nende semneti ni tara nyono marala anga direct fin be nyono jamana kan mal furba be bulu mais semneti ay jul be kor furba mi mulu c'est corsele de gagale mais angara o che farwi ka ko chengana we ka kor di amna kor di jamana ma nyina kor mi nyono ma dilga soro mais mi ni au journal soufe aya bla kuna ko anga bureau falila 97% mo koro saba wal nan mo koro saba clare bala o clate mo hola me muna clana na dore salem ko fe kita kaw mo kelim la kana bilula o de kra klanga sinon mo koro be borala ka to ke mo saba clare mo nan ama fola biru falena a 96% mo koro hitala on nasro an fana bena ke barake comme tebelon kra chogomi wala kuna ni faso jamfa ne duma don fana bi munu ma fa a kra ka nyama ka ni o do na kuma wore ne kele kunye ko ne de interpellation que 2015 le 18 juin 2015 ka engrais ferlate ko fo ngane ma engrais ferlate ko fo ko warde ne ma de ne a fo cikelo ka engrais man soro nte jugate o bi ne na sikini kene kan akaka
aka bila kunna ko mɔgɔ mun ye san 17 kɛ san 5 fɔlɔ tɛmɛlen élection ma kɛ ka bɛn ka dɔrɔn ka bureau sigi ni zeri élection kɛra ka daminɛ duguma fo sanfɛ an ka secteur ye 42 ye coopérative ye 7,777 ni ma fili secteur 42 in kɔnɔ développement social yɛrɛ sen jɔra kɛnɛ minnu kan o min y'an ka tutelle ye o kɛra 40 ye a yɔrɔ mission b'an bolo kelen n'u ye bila ye o kɛra k'a sɔrɔ o bolo degelen n'o ma o kɛnɛ sɔrɔ kelen bɛ yen n'o ye tiɲɛ ye o ma kɛ fɔlɔ kama sɔrɔ n'an tun ye 27 kɛ a ka kan an ka national sigi kelen filanan filiale ye 4 ye développement social sen jɔra 4 bɛɛ la ni subasima dilan ka ɲɛ ka ban so tɔ kun ye monteli o la an tɛ kuma o yɔrɔ kan o y'a damana kuma wɛrɛ ye mais préfet de ka fɛn dɔw ɲɛfɔ a ka faamu an ka baara in kɛra nin cogo la an ka tɔn sariyaw kɔnɔ a kɛra nin cogo la an ka minnu ye capital fara ɲɔgɔn kan tɔn in créer a kɛra n'o sariya ye n'a ma ɲɛ anw ka jamana ye état de droit ye n'a ma ɲɛ ne ka jamana aw ka jamana olu ka jamana état de droit don n dalen don a la n sɔrɔlen don a ma k'a fɔ ko an bɛ jɛ ka baara in kɛ a bɛ ɲɛ an bolo n bɛ bɔ kuma na n bɛna kuma di filiale président 4 ma yanni k'a di filiale président 4 bɛɛ ma n bɛ fɔlɔ k'a di n ka vice président ma n'o ye honorable Charles Kulibali. bi ɲɔgɔn ye kun ye mun ye o ye an ka président kura sigilen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kucala o y'a wolodugu de ye ka kunnafoni d'a ma ka kunnafoni di Kucalakaw ma n'i y'an ka baara ta k'a lajɛ an ka bureau sigira Bamakɔ fɔ togodaw la bureau ma ta ka yɛlɛ a taara duguma ka yɛlɛ sanfɛ je crois que n'i y'a ta k'a lajɛ Ala ye Kucala garijɛgɛ don ɲɛmɔgɔya la tuguni k'a ma sɔrɔ an ka bureau min bɛ nɔ ni a sigilen kin don intérim min b'a la Ala y'a kɛ o tun ye Kucalaka ye donc ni ma ɲɛ ko Kucalakaw seginna k'a sɔrɔ tuguni an taara Boyanmasegin k'u ma o Boyanmasegin kɔrɔ ma an ko komi an ma se yɔrɔ bɛɛ fɔlɔ an b'a ɲini Mali filière 4 bɛɛ fɛ an bɛ taama kɛ ka se yɔrɔ bɛɛ la k'an yɛrɛ kofɔ mɔgɔw ɲɛna k'an yɛrɛ yira mɔgɔw la ka d'a kan filière ma bɔ filière la mais bamananw ko ten ko sa y'a kunkolo di an ye kunkolo ta bɔ a la mais don nataw la an b'a fɔ bi an b'a fɔ sini an bɛ fɛ ka taa cikɛla bɛɛ fɛ yen ka bɛɛ ka gɛlɛyaw faamuya ka bɛɛ ka gɛlɛyaw sidɔn nin kuma in yɛrɛ la an ye kɔnɔkɔnɔguwanko damadɔ sɔrɔ an tɛ se ka don kuma kɔnɔ ka bɔ n'an ma o kumaw fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Yanfolila mara la san bɛɛ n'i jiginna an ka forow kan ka forow kɔɔriw ban pewu o kɛra sɛnɛkɛla mun tɔgɔ la a kɛra komi a kɛra an bɛɛ lajɛlen de la donc an bɛ a ɲini jamana fɛ a ka hakili to olu la anw tɛ se dɛ ni Ala ye min kɛ dɔrɔn o de ka ɲi mɔgɔ si t'a fɔ kojugu don nka denbayatigi an bɛ yɔrɔ min na sisan ni sɛnɛ foro banna pewu i bolo foro kɔnɔ k'a sɔrɔ i y'i ka kɛta bɛɛ kɛ donc kamana gan koba donc hali bi an b'a ɲini jamana kɔnɔ sɛnɛkɛla bɛɛ fɛ a kɛra yɔrɔ fɛn o fɛn na Kucala o Yanfolila o hali bi an bɛɛ dusukun b'u fɛ yen an miirina b'u fɛ yen an b'a ɲini hali bi an ka jɛ ka baara kɛ n'i ye anw ka jamana in ta k'a lajɛ kabi filière nin dira an ma n'an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ anw ye jɛkulu dɔ de faralen ɲɔgɔn na jɛkulu kelen tɛ o jɛkulu o ye confédération ani CMNT ani WAJVN an jɛra ka baara dɔ sigi sen kan n'o ye GIE o de bɛ jɛ k'an ka kɛfɛn ninnu bɛɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ o kɛfɛn min bɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ k'a bila o kunkolo la ni a ɲɛna anw bolo CMNT bolo a bɛ ko a ɲɛna an bɛɛ bolo n'a tiɲɛna anw bolo a bɛ ko a tiɲɛna an bɛɛ bolo an bɛɛ de bɛ jɛ k'a kɛ an kelen t'a kɛ kelen kɔfɛ o baara kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ anw ye GIE président ye CMNT ye a secrétariat ye WAJVN o ye centre mɔgɔ sabanan ye an ma jɛ ka baara foyi k'an yɛrɛ la fɔlɔ ni an n'olu ma jɛ ka baara min kɛ k'a ɲini jama fɛ ok k'a ɲini jama fɛ kunnafoni mun ditɔ don kuma bɛɛ n'a fɔbaa don taalen ɲɛfɛ mun bɛ n kɔfɛ olu bɛna kuma tɔ walawala kosɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko de bɛ fɛ k'i sen don Mali kɔɔri sɛnɛ na n'i bɛ fɛ ka Asimu dɛmɛ i ka nin tɔn in dɛmɛ n'i bɛ fɛ ka transition dɛmɛ i ka nin tɔn in dɛmɛ mɔgɔw bɛ k'u balo anw na k'a sɔrɔ u tɛ jamana ko la anw dun bɛ jamana ko la i m'a ye kabi bureau sigira anw ka kuma man ca o anw tɛ kuma caman kɛ o bamananw ko ten ko barikɔlɔnkolo mankan de ka ca n'o tɛ anw ka kuma caman t'a la élection fɔra cogo min na a kɛra ten de o an ye élection kɛ a don min bɛɛ y'a ye k'a fɔ a kɛra jɛlenya kɔnɔ ne yɛrɛ min filɛ nin ne tun ye candidat ye nka tiɲɛ yɛrɛ la a nana gɛlɛya ne y'a fɔ ko bon ne ye n ka candidat bɔ a ma mais Ala y'a kɛ bureau sigira mɔgɔ 20 de bɛna ka bɔ filière la mun bɛna wete filière bɛɛ mɔgɔ 5 ne nana ye k'a fɔ tiɲɛna se tɛ ne bolo se bɛ fan min fɛ ne y'a to olu bolo donc olu 2 de taara élection na n'o ye Bakary Togola ani Bakary Konɛ donc Bakary Konɛ ale ye mɔgɔ 13 de sɔrɔ Bakary Togola a ye mɔgɔ 7 de sɔrɔ Bakary ko tiɲɛna ko Bakary Konɛ n tɔgɔma ko i gagnera an ye kumaw kɛ ten kuma mun bɛ ka bɔ kɔfɛ ne bolo maa tɛ maa bɛli ka kuma an bɛɛ ye jamana kɔnɔden de ye o radio la kuma dagalen don bɛɛ ye komi journaliste bɛɛ dagalen don k'i ka baara kɛ Mali sariya kɔnɔ nka anw bɛ jamana kɔ anw bɛ sariya sun kɔ bibi na anw bɛ ka baara kɛ ni sariya sun de anw tɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ hakilila ye dɛ anw bɛ ka kɛ ni sariya sun de mɔgɔ ko de bɛ fɛ ka kɔɔri sɛnɛ tiɲɛ nin tɔn in bolo a bɛ fɛ ka Asimu ka fanga tiɲɛ a bolo de mais anw t'o fɛ o de kosɔn an tɛ kumaba fɛ Asimu i ka fanga transition min bɛ yen anw de ko
anw kɛlɛka de k'an b'u dɛmɛ transition ye jamana kɔnɔden bɛɛ de ye o n'a ɲɛna olu bolo a ɲɛna an bɛɛ bolo n'a tiɲɛna u bolo a tiɲɛna an bɛɛ bolo ala k'an kisi a tiɲɛli ma an bɛ dugawu kɛ bi jamana ye gɛlɛya mun bɛ jamana in kɔnɔ a kalifalen mun na bi ala ka ta fanga d'u ma a kalifalen mun na bi ala ka ta fanga d'u ma nka maa ɲini u fɛ hali b'u k'u kɔfilɛ u ka to ka faw mɔgɔw lamɛn u ka to ka hakililaw ɲini u kana u kunbiri ka taa ten n'u kunbiri ka taa ten taɲininaw b'u mago sa dɛ or que jamana nin filɛ nin ye an tɛ farafarali fɛ bi an b'a ɲini mali sɛnɛkɛla bɛɛ fɛ bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka nin baara in kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ pour que bɛɛ bi bɔ ni anw ye hɛrɛ sɔrɔ bi aw yɛrɛ journaliste min bɛ yen nɔ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ parce que n'i y'a mɛn ko jamana baarakɛlaw de ko don mais aw ta in ye baara min ye gɛlɛya sugu bɛɛ b'a yɛrɛ kan a yɛrɛ b'o dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in kɛ jamana ɲuman ye ala k'a kɛ sariya bɔtɔ jamana ye hakɛto bɛ kuma kan ne tɔgɔ Jala Musa Dambele ne kita fédération président ye bi ta ye compte rendu de parce que n ye baara dɔ boloda don tamini na k'an bɛ taa an ka sɛnɛkɛ mara yɔrɔ dɔ la n'o ye an ka fédération Kucala ye ka taga yira an sɛnɛkɛla ɲɔgɔnw la kɔɔri min k'i kɛra 2021-2022 kɔnɔ a sɔrɔla cogo di mun na an sina ka nin kɛnɛba in sɔrɔ mun na jɔn de y'i jɔ an jigiya la donc an taara o de compte rendu kɛ alamisa tamini n'a kunɲɔgɔn bi ye o compte rendu la san 2021-2022 a campagne kɔɔri prix sigili la an ka transition maaw u ye ɲɔgɔn ye ka kɔɔri kɛ prix ye prix min man deli ka kɛ Mali la k'a sɔrɔ o ma démarché an kɔɔrisɛnɛlaw fɛ n'o ye 56 ye kɔɔri ka bɔ 50 la ka ne yɛrɛ sɔrɔ 56 la o kelen ma an y'a wufa o tilara ka n ka nɔgɔ kɛ prix ye prix min man deli ka sɔrɔ an fɛ ni ɲɔgɔn quantité b'a la o ye nɔgɔ kɛ 2,200 ye ɲama min sɔnna ka o baara sinsin a bɛ wajibi ye kan a y'a sɔrɔ an bɛ yɛlɛma bolo dɔw kan n'o ye an ka bureau falenfalenniw ye olu daminɛna secteurs la ka na fédération la ka na kunte national la n'a ma ɲɛ a kuntera o la a bɛ wajibi an kan an ka taa foli kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ Asimi ye transition maaw ye kɔɔrisɛnɛlaw yɛrɛ ɲɛna a daminɛna Kucala an ka jateminɛw la hakili jagabɔw kɔnɔ an b'a fɛ ka fɛ fédération 4 bɛɛ la an y'a daminɛ Kucala ta de kɛra alamisa tamini ka tila ka lahidi ta an sɛnɛkɛlaw an kɔɔrisɛnɛlaw an bɛ lahidi ta transition ye an b'o senkɔrɔ ma tintin fa dan parce que o sɔnna ka dɔ b'an ka gɛlɛya la n'o ye kɔɔri prix yɛlɛli ye n'o ye kɛfɛnw prix nɔgɔyali ye donc a da ni tagabolo fila kan an fana an signe fɛn o fɛn ye ka transition dɛmɛ vraiment an b'o kɛ ka transition dɛmɛ ka tila k'an yɛrɛ kalifu la sɛnɛ baara nɔgɔn tɛ ni gouvernement yɛrɛ ma fara sɛnɛkɛlaw kan an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la donc i n'a fɔ i hakili ta cogo min ka baara in daminɛ an jigi bɛ transition kan an jigi bɛ jamanadenw kan an jigi bɛ kɔɔrisɛnɛla bɛɛ lajɛlen kan an bɛɛ ka kɛ muso kelen den ye cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba maa maa n'i balo bɛ kɔɔri baara la i kɛra sɛnɛkɛbaga ye o i kɛra technicien ye o n'i bolo bɛ kɔɔri baara la vraiment an jigi bɛ bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ ka transition in dɛmɛ ala bɛ ka baara in ta fanga nɔgɔ u bolo cogo min donc o welewelekan de tun bɛ ne bolo k'a fara kɔngɔla fɔlɔ ka kuma kan a filanan ye min o de ye toujours transition in ka taa an jigi kɔrɔ k'an dɛmɛ an ka kɛtaw la parce que bureau sigi min tɛmɛna nin a gɛlɛyara mais baaraw daminɛna transparency la a nana ban fana a kɛra kɛnɛba de kan bi man kɛ maa si kɔnɔ candidat mais sɔrɔla i n'a fɔ kuma nafolo y'a fɔ cogo min o de kɛra 35% contre 65% o kɔni ye kɛnɛkanko de ye a ma fɔ aw journalistes ko fɔ a ma fɔ aw radio mɔgɔw ko donc vraiment baara in a kalifalen d'aw la aw k'i hakili to an na n'an ye ɲɔgɔn fili sira kan an k'i ɲɔgɔn dɛmɛ k'i ɲɔgɔn bɔ fili sira kan y'a daminɛ cogo ɲɛna cogo min ala k'a fori k'a ɲɛ tɛ an ka filiale nɛni ye filiale Kucala filiale Sigaso filiale Fana ale ni Wasɛmɛni faralen ni ɲɔgɔn kan filiale Kita ne tɔgɔ ye Isa Dramani Konate ne bɛ kuma Sigaso fédération tɔgɔ la Sigaso ani Buguni o farala ɲɔgɔn kan ka kɛ fédération régionale kelen mais n fana bɛ ayiwa confédération na kalafili min kɛra Kosa la ni an m'o bureau kɛnɛ kan n'o ye Bakari Kone ye o président ye ne bɛ jɔyɔrɔ min na o ye délégué approvisionnement adjoint n bɛna foli se Mali kɔɔrisɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ Sigaso filiale ka na Kucala filiale fɛ ka na Fana ani Ozven fɛ ka na Kita fɛ o de ye Mali kɔɔrisɛnɛlaw ka tɔn sinsinnaw ye ni o ye filiale 4 ye n tɔɲɔgɔnw bɔra ka minnu fɔ n tɛna segin o kan an ye bɔli kunfɔlɔ kɛ ka taa Kucala ka taa foli masegi kɛ an ye danaya da Kucala Bakari Kone kan n'o kɛra an ka ɲɛmaa ye an bɔra ka taa foli kɛ ni ala sɔnna tile fila in na an bɛ don Mali kɔɔrisɛnɛ bɛɛ kan filiale 4 nin bɛɛ la k'an dan tigɛ
mɔgɔ kura minnu taara biro la Sénégalaw k'u ye ayiwa u taara ni hakilila min ye wa kan ka min kɛ ayiwa u ka mandat kɔnɔ u k'u dantigɛ Sénégalaw ye don bɛna dugujɛkan de don n bɛ foli se Mali gouvernement fana ma n'o y'an transition ye Asimina ka mɔgɔw dɔw bɔra k'a fɔ cogo min na waleya minnu kɛra o diyara an ye hakili la an fana y'a répondre parce que an y'a jaabi an ye kɛnɛ mun sɛnɛ président da sera ma a bɛ taa kɛnɛ tariba 800 kɔ la o famana ka kɛ n bɛ wele fana bila kɔrisɛnna bɛɛ fɛ kɔrisɛnna ma bɔ kɔrisɛnɛ na an ka bolo fara ɲɔgɔn kan Mali bɛ se ka kɛ premier sous Afrique la cogo min na an delila ka an place sɔrɔ ka kɛ farafina premier hakili la ɲina ni ɲinanta bɔra a ɲɛ ma ni an ye bulu min ye ka kɛnɛ min kɛ hakili la an bɛ sɔn ka kɛ Mali sous d'Afrique premier fana autorités fana ka wele bila bɛɛ fana ma kɔri bɛ jɔyɔrɔ min na a ma se mɔgɔ ka fɔ mɔgɔ ye hali ni t'a sɛnɛ a nafa bɛ se jamana ma jamana sira bɛɛ fɛ san min tɛmɛna ni dɔ ma kɛ o kɛra cogo min na bɛɛ y'a ye gɛlɛya min kɛra o kɔnɔ ala k'an kisi o ɲɔgɔnnaw caman ma chéri